normal. C'est normal parce que kungo min do a b'an bɛɛ lajɛlen concerné. N'i ye duga ye mɔgɔ su kan kana fɔ duga bɔ su kan fɔ bɔ an su kan. Komi aw b'a kalama maison de la presse ye kunnafonidilaw ka soba ye. Don o don an bɛ wele an ka tɔnjɛkulu ɲɛmɔgɔw fɛ walima kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ se ka an wele ka ko dɔw da an tulo kan. A ko dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ tribunal la taga b'a la. A dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na minnu ma kɛ kiriko ye. A mana k'a fan o fan ye an bɛ équipe de former minnu bɛ taa a kuma ɲɛfɔ la et au même moment n'an kan ka kuma min fɛ kɛ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a ka kɛ tribunal ye o a ka kɛ simple citoyen wɛrɛ ye o an kan ka wulikajɔ minnu kɛ an b'o baaraw kɛ n'an kan ka médiation min k'a la an jo ka y'a la an jo kana y'a dɔw la an kan ka wulikajɔ min kɛ an b'o baara kɛ. O don na sufɛ Dawuda Konate n'o ye ne yɛrɛ ka adjoint a ye ne wele ka an balimakɛ ka lahala fɔ n ɲɛna k'a welelen don pôle cybercriminalité la. O yɔrɔ kama n k'an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi Mali kɔnɔ kow taabolo falenna kiriko sira la kunnafonidilaw kan. Tribunaux caman bɛ yen a bɛɛ d'ailleurs kun b'i prononcer presse ka kungow kan. Mais bi jamana sariyaw y'a jira k'a fɔ ko journalistes ka kiiri tɛ tigɛ yɔrɔ wɛrɛ kiiriso wɛrɛ la ni cybercriminalité kiiriso tɛ. Loi min b'an gérer o loi b'an gérer mais code de procédure pénale min fana adopté o fana b'an gérer cybercriminalité in fana bɛ appliquer an kan. C'est comme si journaliste bɛ taa interpeller en tant que journaliste mais a bɛ juger ni statut min ye o tɛ statut de journaliste ye. Sariya de adopté min bɛna ka appliquer an kan bi. O lahala kɔnɔ n dɔgɔnin ninnu kɛlen k'an wele ka kuma dan tulo kan n ko a ye wuli a ka se tribunal la. An fana kan ka kuma min kɛ tribunal mɔgɔw fɛ an b'o kuma kɛ. N'a sɔrɔla an ni mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn na n kan ka kuma minnu k'olu tigiw fana fɛ n b'o kuma o ko fɛ mais a ye taa lamɛnli kɛ parce que ni sariya y'i wele diyagoya i bɛ taa lamɛn. N'aw taara lamɛnli kɛ ni ɲɛ min bɔra a la an kan ka baara min kɛ o kɔnɔ an b'o baaraw kɛ. Mais an bɛ jamana min kɔnɔ bi sinon an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi bɛɛ da bɛ kuma bɛɛ la parce que kunnafoni di a walankatara. Ko b'a yɛrɛ sɔrɔ réseau sanfɛ min b'a ɲɛdɔn o b'i ta fɔ a la min t'a ɲɛdɔn o b'i ta fɔ a la. Hali a bɛ kɛ sababuya ye mɔgɔ minnu b'a la k'a baara kɛ k'u ka baara fan dɔw gɛlɛya u bolo. Ni i bɛ mɔgɔw ka baara la e tɛna se ka t'i jɔ réseau sanfɛ k'i bɛ taa kuma bɛɛ fɔ yen. Minnu bɛ kuma ɲɛfɔ réseau kan e tɛna se ka t'o kelen kelen bɛɛ jaabi. Minnu bɛ yen nɔ la ni olu ye jama ka mɔgɔ sigilenw ye ko danaya dalen d'u kan ni kuma min bɔra olu da kɔnɔ u jabala la u ka siège kɔnɔna na o de ye kuma sɛbɛn ye i bɛ se ka baara kɛ ni o de ye. Maintenant o kuma min bɛ fɔ o faamuyaliko ɲuman an'o faamuyaliko jugu an'o interprétation o bɛ dépend bɛɛ lajɛlen na anw tɛna mɔgɔ accuser o faamuya cogo la mais an bɛ min dɔn a la an hakilila ye min ye an kan ka wuli ka jɔ ka baara minnu kɛ an b'o kow de kɛ. N ko san'an ka se yɔrɔ jan an dɔgɔnin minnu ye baara in daminɛ ka se nin yɔrɔ ma n bɛ kuma d'u ma u ka ɲɛfɔli kɛ n'an bɛ kuma kuncɛ ni kuma min ye an b'o lase. O ye Alibaja Diko ye o ye Modibo Fofana ye o ye Boubacar Yaliku ye. Bon URTEL président n'o ye Mamadou Bokoum ye ale fana sigilen bɛ n kɛrɛfɛ. Tɔn ɲɛmɔgɔ caman bɛ yan u m'u yɛrɛ sɔrɔ prison min na yan u ma dɔgɔyalima tɛ u bonya b'a nɔ na mais nin ko in na minnu da donn'a la n'olu ye convocation ninnu kɛ a diyara n ye k'olu de wele k'u sigi n kɛrɛfɛ an ka nin kuma in ɲɛfɔ sinon mɔgɔ o mɔgɔ nana yan a tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka bonya b'a nɔ na u ka karama b'a nɔ na minnu yɛrɛ y'an fɛ ka dɔw sigi ɲɛfɛ dɔgɔyalima tɛ aw bɛɛ b'a yɛrɛ ye anw minnu na n'o ye maison de la presse ye o de bonya kama ani nin ko in spécifique kama ni ko wɛrɛ wulila minnu kan ka u yɛrɛ ye an kɛrɛfɛ min na o tigilamɔgɔ olu b'u yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ la. I b'a sɔrɔ problème bɛɛ ka gérer min kɛra presse ko la ani accusation wɛrɛ bɛ ta k'a sɛgɛrɛ minnu n'a ka journalistya baara olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la donc n'o kɛra hakili de bɛ ka baara kɛ ni hakili kɛra ka baara kɛ an ɲɛ sɔrɔ an bɛ min fɔ aw ɲɛna journaliste welelaw ka n'u fɛta fɔ maa ma diyagoya ka na fɛn o fɛn nana kuma dira bɛɛ ma mais minnu tɛna journaliste ko kuma la olu de da ka ca journaliste kun bɛ kuma la réseau sanfɛla la parce que olu ye yɛrɛyiraciw ye an t'o kuma fɔ an bɛ mun kɔ minnu déplacera ka na nin kɛnɛ in kan ka n'u fɛta fɔ hali u ye minnu fɔ ni mɔgɔ ma jɛn n'a ye u ka n'u fɛta fɔ an b'a ɲini aw fɛ a y'aw kuma cogo dɔn a y'aw sɛbɛnni kɛ cogo dɔn ni ala na kira sɔnn'a ma an b'u wuli k'an jɔ walasa Togo b'a ka liberté sɔrɔ fɛn min ye presse mɔgɔw k'a sigi ka fɔ ye mois de mai journée mondiale de la liberté de la presse bɛna kɛ mɔgɔ dɔw désigné na minnu b'o terme de référence dilan walasa an bɛ sigi ka bɛn ko ma an bɛ ɲini aw fɛ halisa aw ka sabali k'a ɲini aw fɛ aw ka sabali o tɛ siran ye o tɛ fugaruya ye o tɛ nata ye
min ka ɲi an ma an b'o de dɔn an bɛ baara kɛ n'o ye aw ni ce aw ni baraji